Kabablo TV nyamadabaw anga foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ka lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma fo y'a fɔ aw ka nyamadayɔrɔ kelenkelenna bɛɛ lajɛlen la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye an ka kunnafoni waatiw selen bi kunnafoni minnu ni an min'u lase aw ma a kumabaw ni o y'a ɲɛbila ye olu filɛ nin ye an ka jamana kuntigi a ye jɛkulu dɔ bisimila jɛkulu min bɛ yen ni u b'a wele ko Conseil supérieur de l'agriculture sigi kun bɛ ka boli min kun kan o ye Mali samiyɛ nata fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ walasa an mago bɛ dun ka fa min na o bɛ se ka kɛ sabatifɛn cogo min na jamana kuntigi a ka hakilina di u ka baara bolodali kan min kunnamana bɛ taa se CFA wari miliyari 299 ma. Elhaji Ibrahim Boubacar Keita maa bɛ se k'a fɔ dɔgɔfurancɛ kɔni kɛra bisimilali dɔgɔfurancɛ ye a bolo a ye an ka bureau kura bisimila ni o Haut Conseil islamique kura bureau min sigira o ɲɛma Elhaji min Sherifu Usumani Madani Hayidara ye a y'ale a ka jama bɛɛ lajɛlen bisimila bisimilali in kɔni maa bɛ se k'a fɔ nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye nin bureau kura ni o Haut Conseil islamique bureau kura ye u ni jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye hakilina jagabɔra fɛn caman kan aw bɛna walawalaliw sɔrɔ a la. An balima Kabablo TV ɲamadabaw ninnu de ye bita kumabaw ye ni o y'a ɲɛbilaw ye aw bisimila a tɛndɛli kɛnɛ kana la. Hatɛ an sigira kana aw ɲɛkɔrɔ walasa ka se ka na aw faso kɔnɔna kunnafoni tɛndɛ ka lase aw ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen ni u b'a wele ko Haut Conseil supérieur de l'agriculture ale ye olu bisimila a ka masakɛ dagayɔrɔ la bisimilali kun bɛ ka boli fɛn min kun kan u ye baara bolodalen min bɛ u bolo walasa ka se ka samiyɛ nata bisimila malidenw mago bɛ dun ka fa ni sabati min na o bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye u y'u ka samiyɛ nata baara bolodalen labɛn fo ka taa kunnama se CFA wari miliyari 299 o bɛna don minɛnw na walasa mago bɛ suman tɔni miliyɔn 11 min na o bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn malidenw kana kɔngɔ kasi kɛ tuguni jamanakuntigi i hakilina di u ka baara bolodalen kan ni ka sira di a ma i ka dɔn a kɛnɛ ka maa caman kun bɛ yen bisimilali yɛrɛ kɛra masakɛ dagayɔrɔ la ntɛnɛn na kalo tile 27 Meri Ibrahima Konate ale ye ɲinini dɔw kɛ walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a waleya caman na an ka jɛ ka an ɲamada Meri Konate a ka walawalali kɛnɛ kana la. Sɛnɛ kolatigɛ jɛkulu ɲɛmɔgɔya bɛ an ka jamanakuntigi bolo Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a sigikun kumaba dɔ ye ka se ka na ni baara bolodalenw ani hakililaw ye min bɛ se ka to samiya bɛ se ka ja sɛnɛkɛlaw la hakaja jamana yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na jamanakuntigi yɛrɛ ka baara bolodalenw kɔnɔ ka se ka kuma in sɛbɛntiya ni an ka jamana yɛrɛ ka sɔrɔ donta lajɛ 100 15 ɲɔgɔn na o de bɛ ka don sɛnɛko dafɛ ka sɔrɔ jamanakuntigi ye lajɛ dɔ kɛ Malabo ka sanga ni sɛnɛ yɛrɛ yiriwaliko ye jamanakuntigi caman ye layidu ta o kɛnɛ kan yen nɔ k'a fɔ 100 olu na 10 ɲɔgɔn na don sɛnɛko dafɛ an dun ka jamana bɛ 15 de la jamanakuntigi ka nin miiriya in kabiri san 2013 min ni a baara daminɛna a bɛ ka dankɛnɛmaya ni an ka sɛnɛ yɛrɛ fɛɛrɛw yɛlɛmacogo ye wa an bɛ don min ko bi sɛnɛ yɛrɛ baarakɛminɛw bayɛlɛmani min bɛ an ka togodaw la nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw jan bɛ sɛnɛ ani sɛnɛkɛlaw yɛrɛw la samiya tɛmɛnen kɛnɛ kan yen nɔ a yirala k'a fɔ suman tɔni hakɛ min sɔrɔla miliyɔn 10 ani buruburudo o b'a jira k'a fɔ sigikun kɛmɛ ka hakɛ min kɔnɔ 100 o 100 sɔrɔla fo ka laban ka dɔwɛrɛ fara kan o kɔfɛ samiyaji tɛmɛnen ji dara sɛnɛ kan k'a fɔ san 2017 san 2018 min ye kɔriko ye Mali ye jɔyɔrɔ fɔlɔ cɛ ni tɔni 770 ni buruburu ye o baara kelen fana tɔnɔ bɔra ni jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔli ye UEMOA tɔgɔ kɔnɔ walasa ka se ka nikura don sɛnɛ na ani ka se ka sɛnɛkɛlaw kɔni kɛ k'u ka sɛnɛ nafa sɔrɔ jamana ka se ka bɔ u nɔ ma ɲinɛ san baara bolodalen minnu ni olu kosumana ani fɛɛrɛ minnu ni olu kofɔra kɛnɛ kan yen nɔ jamanakuntigi ye sira di a fɛɛrɛ kelen kelen bɛɛ ma jango baara ka k'a ɲɛma sɛnɛ ka yiriwa jamana in sinsin bere dɔw ka kɛ sɛnɛ fana ye sigi in kɛnɛ kan yen tuguni jamanakuntigi ye foli ta ka lase dɛmɛbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma hali bi ka fara ale kan ka fara sɛnɛkɛlaw kan cakɛda min bɛ ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛko ma u ka jɛ k'u hakilinaw kɛ kelen ye jango samiya min daminɛtɔ filɛ nin ye a bɛ se ka kɛ samiya sabatilen ye wa min ye kɔɔrisɛnɛnaw ani sumasɛnɛnaw ye bɛɛ lajɛlen ye i jɔn tɔgɔ la foli sɔrɔ a sɔrɔla ka laban ka foli ni dugawu don ta ka ɲɛsin maliden bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnma minnu bɛ togodaw la samiya timiyako ɲuman ala k'o da n'olu bɛɛ lajɛlen ma an b'aw hakili jigin k'a fɔ an filɛ k'an bolo bila ɲinɛ samiya min na nin mɔgɔ minnu bɛ sa ni olu yɛrɛ ye sɔrɔ sɛgɛsɛgɛw ani sɔrɔ yɛrɛ ɲɛdɔnbaw ye yɔrɔ jan fɛ u kɔni y'a jira k'a fɔ nafolomugu min bɛna don a dafɛ ɲinɛ suman ka se ka ɲɛ samiya ka se ka ja a bɛ t'i jɔ CFA miliyari 200 kɔ dɔɔni k'a jɛ miliyari 300 la wa o nafolomugu yɛrɛ sarada bɛ cogo min na o de filɛ nin an ka jamana yɛrɛ ka bɔta o bɛ t'i jɔ miliyari 86 miliyɔn 500 n'a kunkanfɛ min ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ta fan ye miliyari 200 miliyari 12 a n'a kunkanfɛ wa sigi kelen bɛ ka suman tɔni hakɛ min kɔnɔ ɲinɛ san
o ye suman tɔni miliyɔn 10 a n'a kunkanfɛ dɔɔni k'a jɛ miliyɔn 11 la o de b'a jira k'a fɔ baara minnu bɛna kɛ ɲinɛ samiya kɔnɔ sɛnɛkɛlaw sɛnɛ baara bolodabaw kolatigɛ cakɛdaw fɛ minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛko ma sinsin kɛra kan fo ɲinɛ suman ka ɲɛ ka tɛmɛ sanko ta kan wa sigi kelen bɛ n'a ye k'a fɔ kɛmɛ o kɛmɛ o kɛmɛ ka sɔrɔ fo ka tila ka laban ka tan wɛrɛ yɛlɛ a kan n'o bɛ t'i jɔ tɔni 800 ɲɔgɔn na ka sanga ni baganmarako ye kɛnɛ ka yen nɔ dasera o fana ma laɲini damadɔ fana bɛ yen nɔ sinsin kɛra o kan san 2000 ani san 19 in na min ye bagansogo ye o kimɛnna k'o bila tɔni 840 na nɔnɔ fana kimɛnna litiri 900 500 a n'a kunkanfɛ min ye sɛfan ye den miliyari 2 miliyɔn 424 a n'a kunkanfɛ lajɛ in yɛrɛ kɛnɛ ka yen nɔ an ka jamana minisiri kuntigi Bubu Sise tun bɛ yen gouvernement minisiri wɔɔrɔ tun bɛ yen ka taa se u ka kɔrɔsigiw ma ani cakɛda yɛrɛ minnu bɛ yen nɔ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ nin fɛn kofɔlen ninnu ma. Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye bisimilali kɔni an y'a fɔ cogo min a y'o caman kɛ nin dɔgɔfurancɛ in na Haut Conseil Islamique Bureau falenna a ma dogo aw la ka sanga ni an ka kunnafoni tɛndɛli ye Mali kɔnɔ an ti foyi dogo aw la cogo min n'a ɲɛmaya kalifara Sherif Usmani Madani Haidara la Amsaru ka belebele a ye ale n'a ka jama bɛɛ lajɛlen bisimila o bɛɛ lajɛlen kɛra ntɛnɛn in na kalo tile 27 san 2019 nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini nin bureau in sigira sa u ni jamanakuntigi ka se ka ɲɔgɔn ye ka hakilina falen-falenw kɛ u ka baara boloda cogo la ani u ka baara kan ka kɛ kɛcogo minnu na ka don bureau yɛrɛ a sigira sen kan an bɛ aw hakilila jigi avril kalo tɛmɛnen tile 21 ka taa se a 22 ma Mairie Konatɛ a ye tɛndɛli dɔw kɛ o fana na an ka jɛ ka an ɲamada Haut Conseil Islamique Bureau kura ani jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye siɲɛ fɔlɔ fɛn jumɛnw kɛra a kɔnɔna la. Haut Conseil Islamique ka ni bureau kura min sigira san 5 o de y'u ka mandat fɔlɔ ye maa 100 ani mɔgɔ 11 de b'a kɔnɔ o sɔrɔla u ka san o san ladala lajɛ dɔ senfɛ min kɛra kɔsa in na an ka jamana yɛrɛ faaba kɔnɔ ni ye Haut Conseil Islamique yɛrɛ ta k'a lajɛ a ye san 17 sɔrɔ ɲɛnamaya la anw ka jamana kɔnɔ ka ban jamanakuntigi kɔni kɛlen ka Haut Conseil Islamique ɲɛmɔgɔw bisimila nin b'a jira de k'a fɔ banamini foyi tɛ jamanakuntigi ani diinɛmɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ bi délégation ɲɛma Asayido Sherif Usmani Madani Haidara ale min ye Haut Conseil Islamique du Mali o ɲɛmɔgɔ kura ye kɛnɛ ka yen nɔ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye foli ta ka ɲɛsin bureau kura ma ka tila k'a ka danaya kurakuraya ka ɲɛsin Sherif Usmani Madani Haidara a n'a ka bureau kɔnɔ maa kelen bɛɛ lajɛlen kan u bilala minnu nɔ na a y'olu ka bonyamasegin fana fɔ kɛnɛ ka ye wa jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ ale nisɔndiyalenba de don a kɛlen kɔ ka ninnu bisimila a yɛrɛ fɛ yan hali n'o y'a sɔrɔ waati min na Haut Conseil Islamique du Mali bureau falen o waati tun y'a sɔrɔ a ji cɔrɔnen don kosɛbɛ jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnma diinɛmɔgɔw a n'ale yɛrɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ni ɲɔgɔn cɛ u ka sigi kɛra u ye bureau falen a ko a b'a ɲini hali bi min ye alisilamɛw ka hɛrɛ silamɛw ka ɲɛta yarabi ala k'a ta fanga di bureau kura in ma min ɲɛmɔgɔya bɔ Sherif Usmani Madani Haidara bolo a ko tiɲɛ don u bɛ baara min na baara ɲɔgɔn tɛ nka u k'u jigi da ala kan u ka welekan mana ale sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'a n'u ka welekan jaabi jamanakuntigi tilalen kɔfɛ a ka dantigɛlen ninnu na Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmɔgɔ kura n'o ye Asayido Sherif Usmani Madani Haidara ye ale ye kɔrɔfɔw ta sababu min y'an se yan o de ye ka na bureau présenté la bureau min fana i yɛrɛ yera kɛnɛ kan i ye silamɛw bonya i ye silamɛw kɔrɔta financement minnu kɛra congrès in kɔnɔna na ko aw de y'a wari di silamɛw ma u ka se ka congrès kɛ an b'aw fo la k'aw waleɲuman dɔn an fɛ nin jamana in kɔnɔ yan diinɛ ko mankan tɛ yan fan si fɛ diinɛ ko mankan tɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ ko mankan tɛ silamɛw ni diinɛ wɛrɛ mɔgɔw cɛ yan an bɛ ala fo o la o tumana nin jamakulu in i ɲɛ bɛ minnu na ani minnu tɛ yan an bɛɛ ka hami ye bi fɛn fɔlɔ min ye o ye jamana in basigili ani jamana in sabatili o ye silamɛya ka baara de ye kabini a daminɛna don min na silamɛya bɛ bɛn de ɲini silamɛya bɛ kelenya de ɲini silamɛya bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de ɲini Haut Conseil Islamique u jɛra k'a donda yɔrɔ min b'an bolo bi comme chaise a yɔrɔ ka dɔgɔ ko ka fɛn fɔlɔ min gɛlɛya o de ye ka yɔrɔ ɲini Haut Conseil ye a bɛ se ka yɔrɔ min sɔrɔ n'a bɛ lafiya ye ka se ka silamɛya in baara kɛ hami min bɛ nin bureau kura in na a fɔlɔfɔlɔ de ye ka se ka wuli ka Mali silamɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan anw ka baara fɔlɔ ye alimami o alimami bi Mali in kɔnɔ yan an bɛ fɛ ka carte dilan ka d'a bɛɛ ma min b'a jira ko alimami don o carte n'a y'o bɔ yɔrɔ o yɔrɔ bonya dɔ ka d'a kan karama dɔ ka d'a kan sira dɔ ka d'a ma a ka se ka tɛmɛ yanni jamanakuntigi ka sira di Asayido Sherif Usmani Madani Haidara ma ani a ka bureau membre bɛɛ lajɛlen
u ye duwawutaw kɛ kɛnɛ ka yen nɔ ka ɲɛsin jamana ma jamana in basigi ni a kolosuma a n'a sɔrɔ yiriwali kama ministre min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛko de batoko ma a ko bɛɛ kɛra ale yɛrɛ sen ka ye o bɛ sini an ye jamana wɛrɛ kungo kibaru la ka sanga ni an ka ledu tale ye aw ye mali kɔnɔna kunnafoniw fo ka taa se a sigiɲɔgɔn jamanaw ni diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoni o tɛ kɛ kunba ye aw la an bɛ taa ni aw ye gambikaw fɛ min ye gambikaw ka jamanakuntigi ye ale ni a ka mɔɔw ye surasi ma siki ɲɔgɔn na minɛ ka olu kɔni kiri surasi ninnu jalaki min t'a mɛn ka u sɛgɛrɛ o ye k'a fɔ u tun b'a fɛ k'u ka jamanakuntigi ni adama baro ye ka fereke don ale ka jamanakuntigiya la wale in yɛrɛ kɔni u ka kiri jaabi bɔra ka ben ntɛnɛn in na u kɔni jalakira k'a fɔ u bɛna jamanakuntigi ka fanga dafiri san 9 o de dara maa 7 kunna u bɛna san 9 kaso kɛ maa 1 bɛ yen san 7 kaso ɲɔgɔn na u bɛna ka na o kɛ nin surasi kofɔlen minnu filɛ nin sɔmi kɛra k'a fɔ min y'u ka jamanakuntigi kɔrɔ ye min ka fanga dafirila ka wajibiya sa ka gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ ni o ye Yaya Jammeh a bɛɛ lajɛlen ale masurunama ye kunnafoniw kɔni y'a yira sa k'a fɔ généraux dɔw kɔni taara Yaya Jammeh nɔfɛ a gɛnnen kɔfɛ ka bɔ jamana kɔnɔ kɔsada fɛ olu labanna ka segin ka na Gambi kɔnɔna na hali n'a sɔrɔla yafa kɛra u ma nka sɛgɛsɛgɛliw y'a yira sa k'a fɔ maa 12 surasiw la san 2017 jalaki kɔni taara ka olu nɔ don surasiw ka kiribulon min bɛ u ka dugu min bɛ n'u b'a wele ko Yundun a n'u ka faaba ni o ye Banjuli o ye kilo 20 ani kilo 5 ɲɔgɔnna ye nka surasi 12 in na 4 bɛ yen u labanna ka yafa olu ma k'a fɔ olu nɔ tɛ a la min ye maa 8 ye sa olu kɔni 7 san 9 kaso min ye 1 ye san 7 kaso dara ale kun an b'aw ladɔnniya sa k'a fɔ surasiw ka kiribulon in ɲɛmaa ni o ye Salifu Bonjangi ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ maa 7 in tɔgɔ kalannen kɔfɛ a ɲɛ u bɛɛ lajɛlen ɲɛna a y'a yira sa k'a fɔ san 7 ka taa se san 9 ma o kaso bɛna da u kun 1 bɛ yen san 7 kaso bɛna da u kun kabini nin jaabi in kɔni bɔra k'a bɛn min ye surasi maa 8 masurunamaw ye se min kɔni yera o ye dɔw ye u tɛgɛ da u kun ka kulo dɔw kɔni u bɔ k'u bɛn kɔni y'a yira sa k'a fɔ jaabi in u ma sɔn a ma nka kiri kɔni tigɛra ka ban a tɔ bɛna taa bila min na sa o ye surasi ɲɛmaabaw ye olu ka se ka a ko tɔ sɛmɛndiya jalaki min taara ka u sɛgɛrɛ n'o ye k'a fɔ u tun b'a fɛ ka jamanakuntigi ka fanga dafiri a baara boloda an b'u fɛ cogo min u tun b'a fɛ ka minisiri min bɛ surasiw ka koɲɛ kunna k'ale ka fanga dafiri fo ka taa se généraux damadɔw bɛ yen surasiw ka gun kana la k'olu fana ka fanga dafiri walasa u bɛ se ka hakilina cɛjugu min b'u la u bɛ se k'o baara kɛ u tun bɛ k'u sinsin WhatsApp groupe dɔ de kan k'u ka dannajuguya walew sɛmɛndiya o sanfɛ. Farafina kunnafoniw la Guinée-kaw ka minisiri min bɛ yen ni a ɲɛsin don kiriko ma ale wala sɛmɛ wala in zɛmɛna waati la waati min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ bawo jamana bɛɛ sariya sunba faleni ko ŋunuŋunu la min ye kiriko minisiri ale kɔni ye wala sɛbɛ nin kɔni kɛra fɛn ye sa min balala mɔgɔw la kosɛbɛ Cheikh Sako ni o y'u ka kiriko minisiri ale ka nin wala sɛbɛ labɛnni ka taa d'u ka jamanakuntigi ma ni o ye Alpha Condé a kɔni kɛra fɛn ye min balala diɲɛman na nka fo nin yɔrɔ in na Alpha Condé kɔni ma i da don wale in na nka ntɛnɛn in na kunnafoni kɔni sɛmɛndira kunnafoni dilaw fɛ k'a yira sa k'a fɔ u ye nin sɔrɔ min ye maa kofɔlen ye Sakɔ ale yɛrɛ masurunamaw k'a fɔ Sakɔ kɔni a b'a fɛ ka wala sɛmɛ ka sanga ni wale dɔw bɛ ka tɛmɛ jamana kɔnɔ ko ni y'u ka jamanakuntigi yɛrɛ la sa ni o ye Alpha Condé ale ye maa ye sa maa min bɛ yen ni maa kologɛlɛn don kabi waati janw na fo kana se a ka fanga sɔrɔli ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a yɛrɛ bɛ a ka mandat 2nan na ni o y'a ka jamanakuntigiya mandat 2nan ye o b'a yira sa k'a fɔ a setɔ don a dan na san 2020 a ka fanga bi dan o la nka ŋunuŋunu bɛ k'a yira k'a fɔ maa do sa maa min ni a bɛ ka farafina taabolo ye mandat 2 min ye ni o ye jamanakuntigi mandat fɔlɔ bi d'i ma n'o kun jɛra 2nan bɛ ta ka d'i ma ale kɔni bɛ o contre la bawo sanga n'a ka waati bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛ kɔrɔfɔ dɔw fɔ kɔrɔfɔ minnu b'a yira k'a fɔ farafina mandat 2 ko in tɛ ko ye ko min bɛ bɛn a ma ale kɔni b'a fɛ a ka kɛ badabada ye ka sanga n'o ye sa a b'a fɛ ka u ka jamana sariya sunba falen baaraw kɔni bɛ sen na ni o ye sariya sunba falen ni baaraw ye nka fɛn fɔ tɛ maa ye foyi bɔ tɛ kɛnɛ ka fɔlɔ i ka dɔn kunnafoni kunfɔlɔ minnu sɔrɔla o ye k'a fɔ ani minisiri n'o ye kiriko minisiri ye u ye sigi dɔ kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra avril kalo tile 4
o sigi ngoni nzeve kiriko ministry a ɲini fɛ k'a fɔ ale b'a ka jɔyɔrɔ in na ko a sɛbɛkɔrɔ mɛnna sa ko a b'a fɛ a k'a bɔ yen ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ ka sanga ni o ka laɲini a ma jɛ ni o ye ale kɔni min sɔrɔ sa o ye k'a fɔ a b'a fɛ ka wala sɛmɛ k'i sen bɔ a la agence France Presse mɔgɔw sera a ka baarakɛyɔrɔ la ka se ka taa masurunama dɔw wele k'olu dalaɲininka olu kɔni ye wale in sɛmɛndiya ko in kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ Alpha Condé hakilina dɔ bɛ a la hakilina min bɛ yen ni hakilina ɲuman tɛ Laginɛ jama ma a yɛrɛ si bɛ san 80 ani san 1 na bɛ a b'a fɛ ka sariya sunba kura falen ka se ka a kɛ a k'i kanbɔ san 2020 k'a si tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ Laginɛ jamana ɲɛmaaya la ala ka farafina bɔ si Sudan jamana farafina kungango do hali bi farafina kɔni bɛ yɔrɔ min na bi diɲɛ dongo do jamana bɛɛ n'a kungango do Sudankaw ka foroba baarakɛlaw ni kɛnyɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka tile fila baara bila kɛ tile fila baara bila ŋaniya siri ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ koyi Surasiw kɔni ye fanga dafiri jɔngo ala tiɲɛ do nka fo nin yɔrɔ in na Surasiw kɔni bɛ k'u sɔni sigi fanga kan sigi ka fɔ kun daminɛna k'a fɔ Surasiw n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a ye jamanakuntigi ka fanga dafiri jamana basigira a ɲini b'a fɛ an ka sigi ka fɔ kɛ furanjɛla fanga dɔ ka sigi fanga o ka di civiliw ma walasa san saba ɲɔgɔn na kɔnɔna la u ka jamanakuntigi kalafili labɛn Sudan kɔnɔ jamanakuntigi ka sigi jamanadenw bɛ jɛ k'u bolo sin jamanakuntigi min ma o sigi ka fɔ kɔni dana tile damadɔ ni siɲɛ damadɔ ma min ye Surasiw kɔni ye u y'u sen da sigi ka fɔ k'a dansira la fo nin yɔrɔ in na min ye jɛkulu in ye sa u kɔni bɛ ka ɲinini ni tanni ni wɔsili kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Surasiw kɔni ye u kɔni ma u da don sigi ka fɔ ko kuma na ni nzenza u ka hakilina taamɛ bɛɛ min ma o ye k'a fɔ u ka bankiw ni pankuru jigin kɛnɛw jamana nimayɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen k'o bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ka taa tile fila baara bila la o ye sɔmi ye ka ɲɛsin Surasiw ma k'a fɔ u bɛ fɛn min na tiɲɛ yɛrɛ la jɔngo ala maa bɛ se k'a fɔ a dan sɛbɛkɔrɔ sagona an bɛ ala deli sa o ka kɛ a ɲɛfɛn jɛkulu in kɔni ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye koyi u b'a fɛ Surasiw ka fanga bila u ka furanjɛla fanga dɔ sigi furanjɛla fanga min ni a ɲɛmaaya bɛ di civiliw ma n'u bɛ san saba kɛ ka jamana basigi o basigiw ma ban tuma min na u bɛ sɔrɔ ka jamanakuntigi kalafili labɛn walasa civiliw ka se ka na fanga na ko hali n'a sɔrɔla nin civili kelen minnu filɛ nin ye avril kalo tile 6 olu de jamaba dɔ labɛn jama fɛrɛnda dɔ ka taa Surasi ɲɛmaw ka dagayɔrɔ la ka taa ɲini u fɛ k'u k'a lajɛ ko dɔ kɛra sa Umar el-Bashir ka fanga ko maa bɛ se k'a fɔ k'a dan sɛbɛkɔrɔ sagona k'u ka fara u ka fanga in bɛ se ka dafiri cogo min Surasiw kɔni ye o wele k'a mɛn ka fara u ka Umar el-Bashir ka fanga dafiri la sisan a bɛɛ olu yɛrɛ ni Surasiw cɛ sa wele k'a kan mɛn fila ye a y'an dɛmɛ a k'a bila a ye a bila an k'a ta a kɛ mɛn o ye o tuma an b'aw ladɔnni sa k'a fɔ Sudan jamana kɔnɔna bilama min bɛ se ye civiliw ni Surasiw kɔni ye fɔnkɔɲɔgɔnya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ jamanakuntigi ka fanga dafirilen kɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ fanga ka segin civiliw ma komi a ɲini bɛ cogo min na hali bi kunnafoni nasiraw la farafina kɔnɔna kunkanko kibaru don an bɛ taa ni aw ye Santarafirikaw fɛ yen Santarafiriki silamɛ caman kɔni ngwɛnnen kun do k'u ka sow bila ka sanga ni dansago barika bonya kojugu ye u ka ni silamɛ ninnu kɔni sigira san fila bonyanko kɔfɛ u kɛlen kɔ k'u ka siyɔrɔ bila ka taa ka u ka du to ala bolo u kɔni sigira ka na u ka du ninnu kɔnɔ caman nana u ka du sɔrɔ a cogo la u ye kamalen dɔ sɔrɔ ka ale dala ɲininka sa ni o ye Mohamed Abdoulaye ye ale yɛrɛ a bɛ ɲininka waati min a tun b'a ka so kɔnɔna la hali n'a sɔrɔla so in kɔnɔna tɛ ye ko ɲuman na a bɛ ka suntigɛ yɛrɛ bolo da a ɲininka waati la a y'a yira sa k'a fɔ ale kɔni nsɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara ka sanga ni a ye segili min kɛ ka na a ka so sɔrɔ a cogo la wale in yɛrɛ nana na cogo jumɛn na an b'aw ladɔnniya sa k'a fɔ min ye silamɛ maa 1000 ani kɔ ye olu bɛɛ lajɛlen de ye u sigiyɔrɔw bila a kɛra san 2017 jɛkulu min bɛ yen ni u b'u wele ko anti-balaka olu ye wulili dɔ kɛ waati dɔ la a dansago barika bonyana maa 76 ka sanga ni jɛnsɛngɛlen tɔnba ka sɛmɛndiyaliw ye olu de bɔnɛna u ni na wulikajɔ in senfɛ ka dɔn a senfɛ min ye nɛgɛ kaɲɛ 3 ye sɔgɔmada waatiw la u kɔni taara be silamɛ ninnu kan u y'a yira k'a fɔ silamɛ ninnu bolila ka taa u jatigila don misiri kɔnɔ kab'u ye alimami kɔni fa ka ban u ye min ɲini sa bɛɛ lajɛlen bɔra ka yɛrɛ ɲini ka taa don kamiyon dɔ kɔnɔ kerecɛnw ka yɔrɔba dɔ bɛ yen bɛɛ ye magɛn sa ka taa i ni lakana cogo min na u ye san 2 ɲɔgɔnna de kɛ o yɔrɔ in na o tuma kɔsafɛ sa ka bɔ cogo ɲini ka na u ka sow kɔnɔ caman kɔni bɛ bi na u y'a ka sokɔnɔna sɔrɔ alhamdulilayi u bɛ ka ala barika da u ka sow kɔnɔ
Farafina kungango kibaru la Malawi kaw bi ka jamana bi kunnafoni kuncɛ. Malawi jamana ye jamana kuntigi kura sɔrɔ a ka kaleni baaraw kan ka boloda bi. Jamana kuntigi kura in tɔgɔ ye Peter Mutarika ale yɛrɛ kɔni kan ka ka kaleniw kɛ u ka sariya soba ɲɛma bi. Hali n'a sɔrɔla laadalako la o ye farafina jamana kuntigi kalafiliw taala ye min ye fanga sinematɔn mɔɔw ye minnu ka bena kalafili senfɛ olu kɔni wulimɛ k'u jɔ ko jɔngo ala k'a kɛcogo man ɲɛ nka o y'a ta cogo yɛrɛ an balo na sa k'a fɔ min ye tarata in na ye u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ka sariya sunba mɔɔw olu b'a fɛ ka taa san 5 ɲɔgɔn na di Peter ma a ka se ka jamana mara ko min n'a fɔ a ka ɲi cogo min. I ka dɔn jaabiw kɔni bɔra ka ben jaabiw kɔ karilen kɔfɛ fanga sinematɔn mɔɔw fɛ k'a fɔ ma diya fɛ u ka kalafilitɔn ɲɛmaw olu kɔni jaabi bɔ k'a fɛ jaabi min y'a yira k'a fɔ Peter Mutarika ko ale ye sebaya sɔrɔ 100 sara la 38 ni ngware 57 min ye ani a fanga sinematɔn ɲɔgɔn ye ni o ye Lazari Shawiri ale yɛrɛ ye jɔyɔrɔ 2 sɔrɔ 100 sara la 75 ani ngware 41 u y'a yira sa k'a fɔ u ka jamana faaba kɔnɔna de bi u ka ndolatan kɛnɛ kana la nɛgɛ kaɲɛ 14 ma dafa waati min na jamana kuntigi bɛ taa ka kalindi kɛ u ka sariya sunba ɲɛma ɲɛkɔrɔ ale yɛrɛ bɛna kana a koɲɛw sɛmɛndiya min ye fanga sinematɔn ma kumaba 2 ye olu kɔni ye a sɛmɛndiya k'a fɔ u ti jɛ ni a ye ko baw ko nama sɛbɛkɔrɔlama kɛra o maa 2 kɔni bɛ ka wele bila ka kulokan bɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ mɛ kalo tile 21 na jamana kuntigi kalafili ni député kalafili farale ɲɔgɔn kan k'olu taara fɛɛrɛ dɔw ye ani fiɲɛ dɔw ye min ni o ye kalafili sɛbɛ dɔw sanfɛla la k'i b'a sɔrɔ bolonɔ dɔw dalen fɛn jɛma kɛmɛ k'a datugu ni ka tila ka bolonɔ wɛrɛ da sanfɛ k'o ye fɛ a yasa k'a fɔ namara sɛbɛkɔrɔ kɛra jamana kuntigi kalafili na ko fo nin yɔrɔ in na jamana kuntigi ka sebaya olu ma jɛn ni a ye nka sariya sonba di jɛkulu min bɛ yen ni olu bɛ kalafili labɛn olu kɔni y'a yira k'a fɔ Peter k'a ka san 5 jamana kuntigiya baaraw ko sira bɛ di a ma sariya sonba fɛ bi walasa a ka se ka a baaraw n'u don. Kabablu TV ɲamadabaw a tɔ ye sa an ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bila ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma fo a ka ɲamada yɔrɔ la aw kana ɲinɛ an b'aw ladɔnniya sa k'a fɔ min ye an ka siraw ye aw bɛ se ka taa an ka page YouTube sanfɛ aw bɛ taa abonné ni o kɛra an ka kunnafoni kelen tɛ tɛmɛ aw kan fo ka taa se an ka laseli kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma an ka page Facebook fana bɛ yen fo ka taa se WhatsApp ma o tuma an bɛ aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fo aw ka ɲamadali la ani aw ka danaya tali la ka a dan an kan ka an ka kunnafoni sahalen sɔrɔli ye a k'an bɛɛ laseli wɛrɛ kɛnɛ kana la.